ana lawaleyali be gɛlɛya donc o faamuyabaliya o y'a to gɛlɛya caman nana baara la parce que ni nana jamana ta ni gɛlɛya sugu kɔnɔ f'i k'a dɔn gɛlɛya in yɛrɛ a jubaju ye jumɛn ye mun de y'an seni ma parce que n'i y'a mɛn i bɛ ko la dilan o k'a sɔrɔ fɛn mun y'a tiɲɛ i y'o faamu donc o ye gɛlɛya kun fɔlɔ ye gɛlɛya kun filanan ye mun ye jamana yɛrɛ faralen tɛ ɲɔgɔn kan faamuya hakilina tasira fɛ parce que bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ an ka parti politikiw tɛ kan kelen fɔ an ka société civile tɛ kan kelen fɔ sɔrɔdasi yɛrɛ tɛ kan kelen fɔ o tuma an bɛna sira jumɛn ta donc o faamuyaliw bɛɛ kan ka na ni jateminɛw ye mun b'a to hakilina kelen bɛ se ka sɔrɔ sira kelen ka sɔrɔ bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais ni bɛɛ ka hakilina faamuya cogo ye ayiwa Boubacar Bokoum an kɔni ye sira kura ta nin ye o fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye a ka kɛlɛkasiɲɛ kɛ kunu an k'an ka mun kɛ mun de ye prioritew ye tubabu b'a fɔ ten kalo 9 tɔ walasa ka bɔ fanga cɛfurancɛ fanga kɔnɔ an k'an ka mun kɛ bon n'i y'a mɛn i bɛ élection kɛ parce que fɛn mun ka gɛlɛn nazaraw ma bi ani an jɛɲɔgɔnw ma bi o y'a ye camancɛ fanga in ka jɔ a ka di civilu ma o dun bɛ élection de kofɔ n'i y'a mɛn i bɛ élection kofɔ o k'a sɔrɔ jamana sumalen don lakana b'a kɔnɔ élection kɛyɔrɔ b'a la parce que i b'a kɛ yɔrɔ jumɛn bi parce que bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ kisa mun kɔnɔ bi yɔrɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko an sigilen don ka ɲɛ yɔrɔ min na donc o ye gɛlɛya fɔlɔ ye donc n'u ko ko an ka élection kɛ ko furancɛ fanga in ka ɲɔngiri joona k'a di civilu ma fo lakana ka se ka na o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye n'i ko k'i bɛ élection kɛ bi élection bɛ kɛ minɛn jumɛn kɔnɔ parce que an b'a ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Kidal bɛ fédéralisme hukumu kɔnɔ bon fédéralisme ko kuma bi n'i y'a fɔ Mali la bɛɛ ko k'o ye jamana fara ye ko Kidalikaw k'u ka indépendance di mais anw dun ka faamuya la yani nazaraw ka na démocratie ko kuma fɔ anw ye anw tun bɛ mara mun kɔnɔ o kun ka ɲi o ye fédéralisme ye o y'an ka kow taabolo fɔlɔw ye ruwaw ni Kanku Musa ninnu ni Sunjata ninnu bɛɛ ye baara kɛ ni minɛn mun ye o ye fédéralisme de ye nazaraw nana ka na an b'o kɔnɔ ka an mara ka tila ka na ni fɛn wɛrɛ ye k'o ye démocratie an tɛ fɛn mun yɛrɛ si dɔn parce que fédéralisme yɛrɛ ye farankan de ye parce que n'i y'a ye an bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan bi an tɛ siya kelen ye an tɛ hakilina kelen ye an tɛ taabolo kelen ye an ka tabiyaw tɛ kelen ye an bɛ se ka sigi yɔrɔ kelen na k'a sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la o de ye fédéralisme ye o de nana ni sinankunya ye o de nana ni balimayaw ye an sera ka sigiw kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛyaba ma don an ni ɲɔgɔn cɛ fédéralisme tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ o donc ɲɛmaa b'a ka hakɛ sɔrɔ jamanadenw fana b'u ka hakɛ sɔrɔ ni anw ye hakili sɔrɔ ka kurukanfuga kɛ o bɛ mun yira k'a fɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sigida kelen kɔnɔ ni hakilina ye ani taabolo ɲuman ye donc an b'a ye k'a fɔ accord ni nana ni minɛn dɔ ye mun y'a to Kidali bɛ o ko daminɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ Kidali ka fɛn caman bɛ yen nɔ bi état central jɔyɔrɔba t'a la mais an ko yan'a ka kɛ Kidali dɔrɔn ye munna tɛ kɛ jamana région tɔ bɛɛ ye ka ye région ye Kulukoro région ye Mopti ye région ye donc n'a ma ɲɛ sariya yɛrɛ sunba bɛ fɛn mun fɔ i tɛ se ka jamana fankelen minɛ ni cogo dɔ ye ka maa wɛrɛ fisaya ni dɔ ye ka o fana minɛ ni cogoya wɛrɛ donc o tɛ bɛn donc ni jamanadenw bɛɛ ka kan jamana kelen kɔnɔ a ka kan hakɛ mun dira yenkaw ma o hakɛ fana ka di jamanaden tɔw ma région tɔw kɔnɔ donc o bɛ mun de ko fɔ o bɛ fédéralisme ko fɔ maintenant ni élection bɛ kɛ fédéralisme kɔnɔ o ka faamuya ni élection bɛ kɛ taabolo kɔrɔ de fana la o ka faamuya mais n'an y'a ta taabolo kɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ na parce que an tɛ se ka élection kɛ fan bɛɛ fɛ o ye kelen ye an tɛ se ka jamanadenw fana bɛɛ bila hakɛ kelen kɔnɔ donc a bɛ kɛ i ye dɔ ta kɛcogo dɔ la i ye dɔ ta kɛcogo wɛrɛ la donc o fana bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye donc fo bi bi na institution minnu kan ka sigi sen kan o taabolo o ka se ka fɛsɛfɛsɛ jamanadenw ɲɛna a ka bɛn jamanadenw ma baara ka kɛ n'o hakilina ye donc élection bɛ kɛ o minɛn kɔnɔ ayiwa an y'a ye k'a fɔ Bokoum an y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi kura fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura a kɔni ye dantigɛlikanw fɔ o ye aw politologuw hakili sigi wa n y'a ye an ye a ye bɔlɔlɔw ni fɛnw kan nin tile fila in na bɛɛ b'a fɔ ko Rusi ka na Mali ni Faransi bɛ tan kuma caman caman fɔra mais président ye mun fɔ bi an m'o mɛn a la donc o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye a ko a ka kuma kɔnɔ ko Mali ye bolonɔ bila sɛbɛn na n'an b'a fɔ o ma accord internationaux
kuba bela waleya donc o ba yira k'a fɔ mɔgɔw hakili la ko taabolo min bɛ se ka taa o taabolo tɛ donc an bɛ taabolo kelen de kan o kɔrɔ accord minnu bɛ sen na accord de défense wo accord économique wo accord de la paix wo o bɛɛ minɛn b'a sigi cogo kelen in kɔnɔ ye donc yɛlɛma t'o la maintenant taabolo kura mun bɛ na donc comme o ma ɲɛfɔ fɔlɔ gouvernement ma sigi donc an tɛ se ka fɛn fɔ o taabolo kan mais bakuruba la a bɛ komi jamana b'a a minɛn kɔnɔ Mali b'a a minɛn kɔnɔ donc an ni communauté internationale fana kan ka baara kɛ lahalaya mun kɔnɔ o lahalayaw bɛɛ b'u sigi cogo kɔrɔw la donc fɛn ma yɛlɛma. Ayiwa ɲininkali laban o ye gouvernement min kan ka sigi e bolo a kan ka kɛ gouvernement nasuguya jumɛn ani u ka ci fɔlɔw kan ka kɛ jumɛn ye. Bon ne hakili la gouvernement man ka kɛ gouvernement ba ye parce que an ɲɛ b'a la ko bɛ ka taa taabolo min na n'an m'an farati an bɛna fɔ ko bɛɛ da ka don fanga la o bɛ kɛ fanga tila ye k'a sababu kɛ n'an y'a ye gɛlɛya minnu sɔrɔla gouvernement fɔlɔ la sisan a fɔra ko M5 mɔgɔw bɛ na bon ni M5 mɔgɔw nana ni ɲinɛ kɛra tɔw kɔ o bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye donc o b'a yira k'a fɔ bɛɛ da bɛna don a la ni bɛɛ dun fana da donna a la o fana tɛ ɲɛ bon donc taabolo min kan ka ye bi o ye k'a yira Assimi yɛrɛ a ka taabolo yɛrɛ a ka bɔ ka kuma maliyɛnw fɛ an k'a taabolo faamu. Boubacar Bokoum an bɛ i fo i ka nin hakilina kologiri ninnu dili la anw ni an lamɛnbagaw ma. N yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci beaucoup. Lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup. Boubacar Bokoum ale ka laseliw tun bɛ tali kɛ na an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Isaka Sidibe kumaso la sɔrɔ an bɛna don an ka walawalali o babu kɔnɔna la i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ nin kɔni ye tagabolo kura ye fanga furancɛ fanga ale kow kɔnɔna la o la fɛn min kɔni ye nin tagabolo kura in ye an kan ka mun de kɛ aw ni Isaka Sidibe bɛna hakilina miiri k'a ko kan. Kabayin tɔgɔma. N b'a Fanta Tumuta an bɛ i fo ka lamɛnbagaw ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ani ka keleyabagatɔ in fo ko fanga seginna filaw naka kɔrɔ o digilen don dɔ o fana digira dɔ la. A fɔra ye ko k'a ka cogo dɔn. O fana digira dɔ la. Ayiwa. An bɛ foli di an balimamuso ma n'o ye Lala Jalo ye ni o ye Madame Goyita ye an bɛ foli d'a ma n'o digira min na sa. Ti fɛn ka bɔ de ni an y'a fa bɔ mɔgɔ ko ye k'a balimaw ba an bɛ fɛrɛ caman fɔ fulaw ma yanni bi ka se ko ye ni fana ye kumada de dilen sisan olu ma d'accord o tɛ ko la basi an bɛ don an ka babu kɔnɔna la Kaba a ka di anw ye i ka ɲɛfɔli kɛ an ye a bɛ fɔ ko fɛn min ma ko priorité des priorités fanga furancɛ fanga tagabolo kura in na sisan olu ye fɛn jumɛnw ye. Fanta Tumuta kana ɲina k'a fɔ ko kalo 9 de b'an bolo walasa ka bɔ fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi o de hukumu kɔnɔ n'i y'a ta ka jateminɛ k'a daminɛ kunun na fo ka n'a bila o kalo 9 na baaraba dɔw de tun bolo dara n'a bɛ fɔ ko charte de la transition o baarabaw bi in na ko fila possibilité fila de b'an bolo ni an y'a jateminɛ possibilité fɔlɔ ye min ye o ye k'an kunbiri ka tagama fɛn minnu fɔra k'a ɲini ko u bɔ u da fɛ dɔn dɔn n'an sera kalo 9 ma n'o y'a sɔrɔ malidenw yɛrɛ ye jateminɛ kɛ CNT ani fɛn wɛrɛw la ka fɔ ko an bɛ se ka dɔɔni kimɛ ka fara kan ka dɔɔni suma ka fara kan walasa baara minnu fɔra olu ka se ka larawe ni o tɛ se ka kɛ o ye possibilité fɔlɔ ye bɛɛ ka jɛ ka sigi ka kuma ka sɔrɔ kɛ sanction binnen don an kan kalo 9 kɔnɔ an bɛ se ka kalo 9 kɛ o sanction kɔnɔ wa n'an bɛ se ka kalo 9 kɛ o sanction kɔnɔ ka jateminɛ kɛ o kalo 9 kɔnɔ n'an sera ka baara minnu kɛ fo k'u dagun ni o banna possibilité filanan ye jumɛn ye possibilité filanan ye ka an ka charte ko o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ charte ye minnu fɔ charte de la transition ye minnu fɔ ka olu bila kɛrɛfɛ ka objectif réduit an ka laɲiniw ko ye min ye bi k'an sigi k'a lajɛ tiɲɛ nka tiɲɛ na an ko k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nka wagati koron kama an tɛ se k'u kɛ k'an dan soit an ka élection présidentielle ni législative tɛ kɛ président sigi ni député sigi k'olu fila bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'olu bɔra yen nɔ ni maa min sigira fanga la o bɛna kalata tɔw kɛ ani révision constitutionnelle ni possibilité fila k'a sɔrɔ kɛ n'i ye ko ninnu jateminɛ a bɛ b'a fɔ ni ɲɔgɔnna de la ka kɛ Mali kɔnɔ tubabu b'a ko di déjà vu 2012 transition
meni chuga kel na gouvernement folo mi sigira o gouvernement fene na aya fanga perdi ko chamana akli bala Mamadou Namouri Traoré o bingu fonction publique ministre on na kana mo do genga bo fonction publique ina fo ni gouvernement folo mi fene sigira on na kana mo ko soci chugomi sawal bugu fene problème tatara nyogon ka Cheikh Morobo Diarra na ka gouvernement ka problème to nyogon ka oui a sera hakado ma bouger jamana ko te ka bouger donc o kera saobi ina fo ambe mi ngono ni zente anto geleana na teme premier ministre ni fanga d'Afrique là on nyogonche ante secrétaire kuka au scénario kelen de dessiner l'influence tout ka so que gouvernement folom go oluk ni fin chama ba fo ko na munonke Mokhtar Wan ka DPG qu'on appelle la gelea mo re fin folom mi reproche ko e ka fo ko aka fin ay fin munu fo ka tiara ko ju ak ni fin woro fo ngani ya woro jetemne iba e ka fo keta ngacha makingacha akono mo sigalendo no ya so objectif be se ka atteint bi o bana bela jele adoka objectif se ka atteint maintenant shogel min na l'inflani ani asimi foka hakinan crowd boloda ka jetemne amunya foka foka ambe révision conjointe ga amunya foka ambe nike amunya foka ko jamana na flotte yurugu amuye ni pefo o be kien est-ce que wakati mbambolo o ba permettre ko donc bi objectivement soit possibilité mie ka haklina américain dobe se ka fara transition haké kan chugomi sans démagogie ambe kan siki ka miri abse ka chugodi parce que kalo kononton ngono angana nyoko negen charte de la transition est mis fort kalo kononton ngono kalo mai fanta tomota c'est impossible possibilité fola est mie anga réflexion menée dès maintenant possibilité du mbambulo ambe se ka do fara transition haké kan chugodi ni au mandanye kalo kononton ngono ambe se ka munke tigi ango olo choisi na mise ka fin fla de ka walma na mise ka fin clé na mise ka kalata de organiser kalo kononton ngono ka pour transition ngono anga OK donc vraiment anga temps confaible OK Amadou ni ko in be fle ni sanka ba yae shogel yere fana choisir ka ke ministre nyama e o ni ko ba mu ka fo est-ce que bibina yere a fo tinto nu keli ka gele ka gele ko sebe maintenant ere bi mu ni maldeun fait c'est ça en aski o la wasa ni ko nun to ka se ka dakien ka parce que bebe ka gira ngata élection mais élection problème d'affaire là ni problème d'ordre est-ce que o solutionner la foro kalo hake mingera folo geleya munu be no lu amblan ngono est-ce que o lu geleya sera ka nyana bo folo o geleya ba folo e marako juguya o e geleya bele pas do mi sanchama maldeon be ka la nyini ka marako juguya kele o geleya flanai kalata geleya o ye parce que on a kalata ale chine ne be se ka kuma tant que administration impliquée lendo kalata la ka se hage do ma kalata o danaya te ke kalata o kona ka so ke administration nyemo ko munu be ani préfet munu be no lutike be kalata la alors que lu be nommé mo ko munu be fanga la wakati mi wakati o wakati geleya be ke abaraola donc organe unique ko kuma be sena o possibilité bado e mi be mais ni oluma résout nanya kumbiri kata o chukala tento ambado ka fo 2012 geleya min bina anka opni o kokelo en kaso ke ninko nde na nyogon soro akono mo go me reproche mi ke o e ka fo mauvaise gouvernance marako jugu ya mbe atete klela ko jugu wa siga pme mo go tsukuna ka fo ka ngbe ka nyeshi kalata maka kalata kuntika kalata jelenye hal no ya soro bisigu pme mo go ngola atete tato ya fo ka bina mo ko chama to me ka bina adini maka bina adini Ibrahim Bokar Keita la même chose 2018 kalata kololo de continuer fuka no bange ko berola olu tora sena fuka na M5 ko bo o konna la kaso e ke kana nyina ka fuka ye député kalata de député kalata mini mo do ko olu gaina cour constitutionnelle beaucoup ma gagné donc nanye ofla nanya nyet ko kata o kantuni ante ala délai alanga 100 ans o kalata ko fait ambe bingela akele no donc une bonne fois pour toutes nambu résout ko nyini angu résout ko nyini anga so kata sengro. D'accord. Ok, kawa dakurunya kele Mali Premier Ministre Kuraka Shogel ko kala maiga. Shogel ko kala maiga amba fa nga félicitations mais barabe songa geleya ama kosobe. Chogodi. Barabe geleya ama d'abord niye keleke kase oluka hakema kana fangala
dis-toi que yeminge itato yeminge chaula isiginto onyona biso a fleur min san fon fa be ka makono o ya ka gouvernement siki na ka gouvernement siki ni beado ni amadu ya do ka fakale ta kono ne ka do mo ne ta kono aman siki ka la jessan à la moindre erreur o de ye fenge politique à la moindre erreur o lu be wuli ka jodam le donc bara be geleya afene polo siga fuita la bara be geleya don natawla an kuna fundila wo a politique ñogon bara be geleya mais aka avantage be ke mi avec état don avec c'est un homme de réseau o be songa ademe ko sobe noté kalo kononton kono avec fin chamanto il est obligé accord commune fois Choguel est livre pour accord donc kalo kononton kama est-ce que Choguel bena aere ay fait aka principe ya aka genetique principe abendo bebla kalo kononton fanga kama ka accord appliqué wa o be gele akoju aduye fin chaman fois gouvernance chaman fene fois fin chaman dénoncer barabe gele abulo nga ambe do donc ala ka noya amina ya rabbi alaka odo kelemne so mare na jemuka amadatu ya on la kaba makan laban ni foli kan laban makan laban fanda to mota kan kanye ka tashi blague kan yeshi comédien Roland Kindoma e kuno mo ko chamaya en wele ka so we ke video wera bora tuguni video mini o ya contredit ka fo o kne video korodo e ka ko amasa ka amafatu ambe afo benyana ka fo ko Ronald Kindo fatura an baraka nyogondo ya no arawul ambe do donke alaka lara sonsuma kunu aka jena jakera misira an nyogolon po nyogon chama mbap be akeneka ambe tashi blake kanyeshi ama vraiment c'était quelqu'un de très talentueux ambe do donke alaka lara sonsuma ni mogonana ni taraka fentu ko mogobe folidi ima ambe Mohamed Moussa Guindo a to d'abord Roland là ou bien petit dogo ambe do donc ay ngadi ko tashi blague somade ame tashi blague kanyeshi ama on te sega foli janke aleka côté là Amadou wati sera me befo ka invitation sur ya bela dileme fo ame tara kita ni wagatina MC dara alebe kunanja FM na jem kan kanu bagabado ame so mala fe folizi ama an rega chogora ba tonton Abiba elebo kani soroma sinali karawada sigoro beneno ganama anaka msogora na holo tumota kuni soroma gangali tungara nere fado abetulogoro bugu fota se tanti farmama amanyine leoko ni wagatina Ben Dabo alefenebe kita amanyina ko Amadou Kamara kani soroma monsieur Keita Jawe ko ani soroma kanu maka kelingilina bela jilinfo ansekera ni kuna foni ne bitarata jeune kalo cliché kin kadi awma ame kame bolo da nyowani ala mabashi fo ikana jeune soroma 7h15 ame nyoron solano nega kanya kononton Adel Samaki alebe dugu kungango kenesigi ala ka claire